Coupe du monde diɲɛ kuru kara sɛnɛntɔlɔnta ɲɔgɔndanba ɲinan san 2022 bɛ daminɛ sinigɛnɛ kari novembre kalo tile 20 a ɲɔgɔndan bɛ tan Qatar jamana kan. Farafina jamana 5 de bɛ kɛnɛ kan diɲɛ jamana 32 cɛma. A jamana kelen-kelenna degeli karamɔgɔ bɔra farafina. Walid Regragui Maroc degeli karamɔgɔ, Aliou Cissé Sénégal degeli karamɔgɔ, Jalel Kadri Tunisie degeli karamɔgɔ, Otto Addo Ghana degeli karamɔgɔ, Adi Rigobert Song Cameroun degeli karamɔgɔ. Yala ni bɛ farafina sɛnɛntɔlɔnta ɲɛtaga de ko fɔ wa? Alidu Wedrago VOA lasigiden Bobo Dioulasso Burkina Faso kaw fɛ yen. Adamaden hakili la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni farafin entraîneur ye Coupe du monde na. Oscar Baro min ye étalon locaux entraîneur ye, ale b'a ta faamuta di. Ko sisan o fana ka kalan sera, o ka baara sera. Ça veut dire que tubabuw bɛ ni niveau min ye o fana bɛ n'o niveau kelen nin ye. An ka farafina entraîneur olu bɛ se k'u ka dugudenw lɔn ka tɛmɛ dugu wɛrɛ mɔgɔw kan. Ale fɛ nin bɛna kɛ sababu ye ka kow yɛlɛma farafina yɛrɛ kɔnɔ. A bɛna kɛ an ka farafina fana entraîneur b'a lɔn ko o fana bɛ se ka baara nin kɛ n'u y'u jija ka ɲɛ. Ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye, VOA Bambara tɔgɔra Bobo Dioulasso. An bɛ to Burkina Faso Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu bɛ ɲɛfɔli k'an ye ɲɔgɔndan ninnu lajɛli ko la Burkina Faso Jabarani kan n'o y'a ka télévision so ye. N'an ko droit exclusif o kɔrɔ le ko jabarani so wɛrɛ tɛ se ka nin senatulontan ni yira a ka jabarafilɛlaw ra. An y'an senfa ka se Burkina Faso ka télévision nationale ye ka taa ɲininkali kɛ Ousmane Kouala fɛ n'ale ye directeur marketing ye ka se k'a lɔn olu kɛra cogo min na ka se ka nin droit d'exclusivité nin sɔrɔ. RTB a tugula ka ministère du tutelle kɔ ka communication ye o wulila ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ gouvernement ɲɛna ko ballonba bɛ yen an ka jamana mɔgɔw b'a fɛ ka ballon filɛ. Jamanadenw bɛna se ka senatulontan nin bɛɛ sɔrɔ ka filɛ u ka jabarani kan wa? O kɔni tɛna se k'a bɛɛ sɔrɔ ka filɛ parce que a b'a ye RTB ka programme a ka ca. RTB ye match 28 de sɔrɔ RTB kan kalo kelen. Tuma dɔ yɛrɛ président bɛna fɔ k'a bɛ kuma télévision yɛrɛ kɔnɔ an bɛna fɔ ko place tɛ. Olu bɛna se ka nin ko nin labɛn cogo jumɛn yaasa mɔgɔ min wele ko fan zone olu bɛna se ka nin senatulontan nin filɛ cogo jumɛn de jabarani ba kan? N'i bɛna fan zone nu kɛ i ka mɔgɔ bɛna sigi ka RTB lu filɛ. N'ile fana sera ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan min sera ko mɔgɔ 60 mɔgɔ 80 mɔgɔ 100 u bɛna se ka RTB filɛ a kɔrɔ kelen fana bɛna nafolo dɔɔni k'a kɔrɔ. N'ile bɛ nafolo k'a kɔrɔ pourtant n'u fana wari lu bɔ ka fɛn sara f'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. O le y'a kɛ fan zone an y'a di mɔgɔ kelen pe lu ma. Ale bɛ se ka fan zone kɛ Burkina yɔrɔ bɛɛ kɔnɔ. An kɔni y'a fɔ ale lu ɲɛna an n'u nele n'an bɛnna ele kelen tale dugu nin bɛɛ ye i bɛ ka fan zone kɛ. O kɔrɔ ko ni minnu bɛ fɛ ka Coupe du monde ka senatulontan nin bɔ jabarani kan kɛnɛgbɛ ra walima minikɛyɔrɔ la walima lafiyanikɛyɔrɔ la fo ka télévision nationale de sɛgɛrɛ ka se ka sira sɔrɔ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Kana Mali la kɛrɛnkɛrɛnɲɛna Kayi an bɛ Isa Bacili sɔrɔ ye VOA lasigiden do jamana 32 minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta Qatar kɛnɛ kan Coupe du monde na u gɛrɛsɛgɛ ko bɛ cogo di min bɛ jɔnjɔn tali ko fɔ Isa. A ka gɛlɛn bi i sɔnni sigi équipe dɔ kan ka fɔ o kɔni o bɛ sɔn ka sɛbɛn sɔrɔ ni Coupe du monde na sabula n'i ye polisɛgi bɛɛ lajɛlen ta ka a lajɛ équipe minnu dɔw bɛ a la olu dɔw kɔni bɛ se k'u kunbɔ hakili caman bɛ mun ye i n'a fɔ Faransi ninnu ka taa se Brésil ani mun ye Allemagne ani mun ye Angleterre ye wa n'i ye olu ka tolantanw ta ka a lajɛ fo ka taa se Espagne ninnu ma mun ye nin Coupe du monde ni a bɛ ka taa Qatar jabara kan mankutuba kɔni o tɛ a la i n'a fɔ ni ye Coupe du monde tɔw tɛmɛnen ta ko olu lajɛ olu mankutun tun ka bon kosɛbɛ ayiwa équipe minnu ni maaw dalen bɛ u la k'a fɔ olu bɛ sɔn ka sɛbɛn sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ maa caman tun b'o kuma fɔ nka mun ye Qatar 2022 sa a mankutu kɔni a ma Coupe du monde tɔw ta bɔ. Isa Bakari Bacili Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Kuma kuncɛ kuma na nka o man di ka d'a kan Sénégal senatɔlɔntana Sadio Mané tɛna se ka nin yɔrɔ ta Coupe du monde ɲinan san 2022 t'a la a kimirikun joginen do. Sénégal foroba senatɔlɔntan tɔn kɛnɛya tigilamɔgɔ Manuel Alfonso y'a laseli kɛ kunun a kan falenna Nama Jara fɛ VOA lasigiden Dakar Sénégal. Depuis la blessure de Sadio Mané. Kabini Sadio Mané jogina novembre kalo tile 8 ani Bayern de Munich tɔlɔntan tɔn ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kunnafoni dɔ sɔrɔ a kan o la a tun latigɛra ka jogini lajɛ n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka diɲɛ tɔlɔntanba in kɛ walima n'a tɛ se nka a jirala an na k'a m'o kɛnɛya sɔrɔ i n'a fɔ an tun y'a miiri cogo min na lajɛ in y'a jira ko Sadio Mané tɛ se ka diɲɛ tɔlɔntanba in kɛ. Peu de Sadio pour cette Coupe du monde. VOA
Baba Mara tɔgɔ la Alidu Wedrago Bobo Dioulasso, Kader Traoré Ouagadougou, Issa Bachili Kai, Nama Jara Dakar ani Siaka Traoré Bamako. A kan mɛn ntɛnɛn nata Novembre kalo tile 21 san 2002 in na.